ka denmisɛn dɔw bolo u bɛ ka tulon k'a la o kumana a ye a minɛ den na a k'a lase a ma donc la an b'o ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ bi kuma yɛrɛ hɔrɔma kama ni kana bi kate kɔrɔ yan ka kɛ furulen parce que an b'a digi silamɛ dama de bɛ yan o la silamɛya la ni silamɛ ye fɛn binnen ta hali ni wari de don warila fɛn de don min tɛ dumuni fɛn ye an ka silamɛya ko i ka san kelen min kɛ k'a tigi ɲɛ fɔlɔ ni silamɛ ye wari binnen ta hali ni dɔrɔmɛ 5 don i b'a mara ka san kelen kɛ k'a tigi ɲɛ jango ni n'an ɲɔgɔnna warila fɛn waatani dɔ fɛn mana n'o kɔni binna silamɛ kate kɔnɔ o man ka don si o kumana k'an bɛ sababu yɛrɛ fana ma a kɛra ye o la faamako ɲuman bɛɛ b'o sɔrɔ ni kunnafoni na ka bɔ présidence yɔrɔ n'o ye an ka président Jabate a ka portable bila sira fɛ u t'a dɔn min fɛ suguya foli la yɛrɛ bi an bɛ sababu yɛrɛ fana ma a kɛra ye o kɔfɛ Amadu an y'a fɔ cogo min na ni seli kɔrɔta t'a la n'a fɔ an bɛ seli kɔrɔtali min kɛ o kanulen tɛ k'olu kɛ wajibi ye ale azan n'o ye seli wele o t'a la mɔgɔ tɛ nafila seli ka kɔn seli ye nin seli fana kɔfɛ nafila seli tɛ yen a mansa ni mɔgɔ min nana sɔrɔ seli daminɛna ka ban n'i nana sɔrɔ seli jɔra ka ban o tuma min ɲinini b'i fɛ i bɛ boli jama na ni seli ye min fara jama kan n'o y'a sɔrɔ arakan kelen y'i bila i bɛ arakan kelen kɛ ni mɔgɔw ye o tuma ni seli banna dɔrɔn ni alimami ye salamu bila yanni imamu ka kuruba daminɛ en même temps i bɛ wuli k'i ka seli tɔ dafa o de kelen b'i fɛ hali n'i nana ruku kelen sɔrɔ walima n'i ye sujudu kelen sɔrɔ o ma e bɛ se k'i ta tɔ dafa mais seli bannen kɔfɛ nafila tɛ yen o ni seli ye nafila tɛ yen k'an bɛ sababu yɛrɛ bala ma kɛra o la komi waati tɔ man jan ɲininkali